Burkina Faso préfet min minɛna marifatigi fɛ o sɔrɔla ka sa tɛnɛndo kɔngɔ dɔ kɔnɔ jamana tilebi fɛ yɔrɔ min ma jan Mali dancɛ la. Kabore Amadu tun ye Jeriba préfet ye ani dugu ɲɛmɔgɔ Bukilimuhu mara la. Sudan Khartoum dugudenw y'a jira k'u kununa ka bɔ binganiw ni marifakisɛ mankanw na ka sababu kɛ kɛlɛ min kɛra Sudan kɛlɛcɛ général ni ɲɔgɔn cɛ o ma jɔrɔnanko si jira hali ni kumaɲɔgɔnw kɛra Arabi Saoudite ka kɔgɔji bilen. Sénégal jamanatigiw ka ɲɛmɔgɔw ye a jira tarata don ko u bɛna u ka bagabagali kɛ min tun bɛ kɛ ka a ka jɛkulu kelen Usman Sonko bali ka don jamanatigi sigi kalataw la a jalakilen kɔfɛ tɛnɛndon. Tunisie polisiw ye maa 4 faga marifa la farafinna ka batoso kɔrɔba dɔ la bingani dɔ senfɛ tarata don wula fɛ min ye siran bila yahudiw ka san o san taama senfɛ Jarba.